Anga foli be an lamɛbaga bɛɛ lajɛlen ye ni ye Malikura kɛnɛ sigilen ye VOA Banbara ka suba kɔnɔna Washington DC bi arabadonya in na septembre kalo tile 21 san 2022 la an ka kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan a yirala k'a fɔ ko fagaliba o kɛra Guni Habe o dugu la dugu ni n'a bɛ ka taa Sofara ani Sevare cɛ la ka taa Soma dugu fanfɛla la awa an bɛna na seereya dɔw ka kumaw lamɛn a kan n'an bɔr'o la an bɛ tila kana kuma san a yirala k'a fɔ ko Bamakɔ Lapitani Soba Pɔnze o baarakɛlaw ka lafasakɛla kulu olu ye baara bilancari laɲiniw kɛ o daminɛnen bɛ Bamakɔ an ka laselikɛlaw sera kɛnɛya kutigiso mɔgɔw ma ani lafasalikɛla kulu ninnu yɛrɛ mɔgɔw ma ka ɲininkaliw kɛ u la an bɛna olu fana ka kumakanw lamɛn awa Forum régional des religieux musulmans du Sahel o tɔnsigi kɛnɛ o dayɛlɛla bi sɔgɔmada in na Bamakɔ Colonel Abdoulaye Maïga n'ale be premier ministre ka interimiya la ale ka yamaruya n'a ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔna la an bɛ olu fana laselikaw ye n'u ne bɛna fara an ka laselikɛbagaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan Mali ani duniya kɔnɔna na ka fara ɲɔgɔn kan ka walawala aw ye sisan an ka Malikura jɛmukan kɛnɛ kɔnɔna na an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan Kasin kokura ka foli ani tanu lase an lamɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ ɲɛna aw bɛ Malikura jɛmukan de kɔnɔna na ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna na Washington DC studio 6nan aw tulo bɛ Kɛjatu Tarawele de kumakan na ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ ko Pɔnze Lapitani Soba Bamakɔ o baarakɛlaw ka lafasakɛli kulu u ye laɲini kɛ ka baara bilancari kɛ a kɛra ka da kun jumɛn de kan o de hukumu kɔnɔna na Modibo Danbele ale wulila ka ɲininkali tɛnkunnen kɛ u ka lafasakɛla kulu o ɲɛmɔgɔ dankan na n'a tɔgɔ ko professeur Jida Landure bɔlen kɔfɛ a ye ɲininkali fɛnɛ kɛ Isufu Mayiga la n'o ye kɛnɛya kotigiso ale ka baarakɛla ye min bɛ tuguli kɛ lafasakɛ kulu ani faso kɛnɛyaso yɛrɛ kotigiso yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛla la an ka u ka masalaw lamɛn kun fɔlɔ ye min ye an ka secrétaire général n'o ye Fuseni Kulibali ye an y'an to grève la u y'a ta ka bɔ an fɛ yan ka taa n'a ye gouverneur ka bolo kan o ye sariya sɔsɔ si tɛ se ka mɔgɔ bɔ a ka place la ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ k'a sɔrɔ i m'a kun fɔ a ye fɔlɔ a ka kɛ fana kun basigilen ye responsable syndical de don 2006 ka na 2011 la Pɔnze baarakɛlaw fɛ u ka wari fara ɲɔgɔn kan fo yɔrɔ dɔ ka ɲini ka d'u ma bɛɛ k'i ka yɔrɔ sɔrɔ k'a jɔ mɔgɔw ye san 6 de kɛ u bɛ ka wari sara a fɛn min kɛra a bɛ tɛmɛ miliyɔn 300 kan mun farala ɲɔgɔn kan mɔgɔ 300 ani 48 ɲɔgɔnna de ye wari di nka hali bi mɔgɔ 100 ani 46 cogoya ma sɔrɔ olu ka yɔrɔ ko la yɔrɔ ma sɔrɔ wari yɛrɛ ma sɔrɔ dɔw yɛrɛ tanyana k'a sɔrɔ u m'u ka yɔrɔ ye dɔw taara retraite la u m'u ka yɔrɔ ye sabanan ye min o ye Pɔnze yɛrɛ kun ye analyse caman bɛ yen f'i ka taa kɛ kɛnɛma parce que a tɛ kɛ yan ni kalo 2 laban na hali k'an to nin grève min na an ka radio filmu a banna yɔrɔ nɔgɔlen de don baarakɛla fatuli bɔra dusukundimi bana de la Shin jamana ka kɛnɛmako minisiri ɲɛnabɔ ka kumalatɛmɛna Wang Wenbin ye weleweleda kɛ k'u ka kumaɲɔgɔnya ani kuma falen-falen k'o kɛ Rusi jamana Vladimir Putin ale ka weleweleda kɔfɛ arabadon ko fɛrɛ bɛ bilalen do kɛnɛ ka bolo yasa ka a ka jamana makaran Puerto Rico a ka ca ni mɔgɔ miliyɔn 1 ye an bɛ laɲini kɛ hakɛto ɲini kɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fɛ nɛgɛ darakira an ka technicien bolo a taara n'an ye ka taa don kunnafoni dɔ kɔnɔ min tun man kan tɛ ka tɛmɛ an bɛ hakɛto ɲini k'aw bɛɛ lajɛlen fɛ ka tɛmɛ n'an ka kunnafoni ye juma tɛmɛnen na septembre kalo tile 17 san 2022 o sufɛla la Guni Habe dugu ne a bɛ Sofara ani Sevare ni ɲɔgɔn cɛla la awa ka taa Soma dugu fanfɛla la a yirala k'a fɔ ko cɛlamɔgɔ marifatigi dɔw taara bi dugu kan awa a mɔgɔw cɛla donso fini tun bɛ dɔw kana awa sɔrɔdasi finiw fana tun bɛ dɔw fana kana awa a bingani senfɛ a yirala k'a fɔ ko u ye dugu cɛw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ko ka mugujugu wulu la k'u bɛɛ faga awa o de kɛlen na sigida la mɔgɔ ninnu u ka mɔgɔ dɔw minnu sigilen bɛ Côte d'Ivoire jamana kan olu ye sanga sigi u ka yɔrɔ la awa an ka kunnafoni dibaga n'a tɔgɔ ko Alain Amochi ka bɔ Abidjan ale bɔlen kunnafoni kalama ale tɛntɛnmara ka se u ma ka taa u ɲininka u y'u ka seereyaw di a ma dɔw y'a yira k'a fɔ ko a mɔgɔ fagalen ninnu jate ka ca ni maa 30 ye laseli ni a bayɛlɛmali kɛra bamanankan na Mariam Tarawele fɛ an ka lamɛn
Kumasi sigida min be wele ko inshallah ko de war jamana fa ba kono Abidjan Mali jamana den caman de sigilen bɛ o yɔrɔ kofɔlen na yandi an sera ka karamelakaw ka denbaya mɔgɔ dɔw sɔrɔ u dusukun kamikaminenba u bɛɛ k'u ka suw kasi karamelakaw ka denbaya maaw ka seereya y'a yira k'a fɔ k'u ka mɔgɔ caman de fagara u bɔdugu la Guni Abe Mali jamana camancɛ yan fan fɛ Karamel Salimata ni gɔdɔmuso don tɔgɔ cɛ yɛrɛ min tora a kɔnɔ ni a kun bɛ Bamakɔ a bɛ taara so an kumana mais depuis a tagara so ne n'ale ma kuma tugun ale fatura a kɔnɔ ani n kɔrɔmuso min y'a cɛ fatura a kɔnɔ ale kɔni sugu tɛmɛni ne n'ale kumana a kun bɛ sofara sugu la an dusukun tɔɔrɔlen don u b'an dɛmɛ Ala kama bi kɔni jigi wɛrɛ t'an na tuguni ni Ala tɛ u y'an dɛmɛ an ya mɔgɔ ninnu muso ninnu bɛ bɔ cogo min na ni an b'o le ɲinina sisan kɔni bi kɔni an b'o le ɲinina bɛɛ y'an dɛmɛ Ala n'a kira kama ko nin y'a tile fila ye anw bɛ jɛnaja dɔrɔn de la yan nin basi min filɛ nin yan de an ka denbaya bɛ maaw bisimila minnu bɛ kana sangafo la ani ka dɛmɛ don an ma Adama Karame ale bɛ Côte d'Ivoire jamana kan nin y'a san 30 ɲɔgɔn ye ko k'a ka taama laban ka taa bɔ dugu la Guni Abre o kɛra san 2010 waati jumalon wula fɛ nena mɔgɔ kan wele ko a fɔra mɔgɔ donna ka dugu la yen o ka mɔgɔ caman minɛ donsow ni famafin bɛ mɔgɔ minnu na ko dɔ yɛrɛ b'a gɛlɛkan de fɔ o minɛ ka o bɛɛ minɛ jumalo wula fɛ ka jigin ka bɛɛ minɛ fo denmuso ka bɛɛ minɛ ka datu misiri kɔnɔ o ka datu misiri kɔnɔ dugu gwɛra o ka bɛɛ ɲɛsiri ne kɔrɔcɛ min ye dugu alimami ye ne yɛrɛ ka dencɛ a tun bɛ kalan na ale fɛ yen ani denmuso tɔw ani dɔgɔcɛ yɛrɛ o ka dɔgɔcɛ kelen faga o dencɛ ani mɔgɔ tɔw ani dɔgɔcɛ dɔ bɛ a den ba la ye ko ni fagali ko lo ko b'an ka den ninnu to yen denmisɛnninw to yen ko kalifa lo o ka den de kalifa ko n b'a kalan a kan denw faga a y'a to olu bɛ taa n y'a fɔ a b'a n'u faga o ko bɛɛ ɲɛsiri samidon sɔgɔma ka bɔ n'o misiri kɔnɔ sisan ka taa ni dugu kɛmɛ tomisi dɔ bɛ yen tomisi ka taa kɛnɛ bagan sisan k'o bɛɛ la Adama Karame ye mobili bolila ye ko tile fila dangarili in kɔfɛ ale ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka courant rouge maaw wele Sevare cogo min na u bɛ se ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'u ka suw sɔrɔ nka u y'a kunnafoniya k'a fɔ k'a tɛna se ka foyi kɛ nin koɲɛ la ka sɔrɔ Mali jamana finitigiw ka fara courant rouge baarakɛlaw kan ma d'a kan ka taa n'a ye Guni Abe Ali Karame ni kɛnyɛrɛye baarakɛla don n'u bɛ Mali jamanadenw fɛ minnu sigilen don Côte d'Ivoire jamana kan ko chauffeur min sɔrɔ courant rouge chauffeur a bɛ Sevare ale ko ma ko ale y'a sɔrɔ ko ale kuma ni a y'a mɛn a y'a faamu fana a y'a ka patron fana wele u sigila kan u bɛ ka ɲɔgɔn ye k'a la sisan u bɛ ka ɲɔgɔn ye k'a la n'u ka ɲɔgɔn ye kɛ n'u bɛnn'a la u bɛ papier kɛ ka taa faamaw fɛ pour que faamaw k'u bilasira u ka taa dugu in na u bɛ taa Guni ka taa su ninnu filɛ su bɛ cɛ cogo min na u b'o ɲɛɲini k'a b'a ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ nin ningɛlɛya wale minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔna la fɛɛrɛw ka se ka sɔrɔ a la nin tun ye Alain Amouchi ale ka sɛgɛsɛgɛliw ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Abidjan min lasera aw ma Mariam Traoré fɛ tarata don tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ ko Niger jamana ye kɛlɛkɛminɛn kuraw sɔrɔ a teri jamana l'Amérique fɛ yaasa ka u dɛmɛ u ka dansago waleyaw mɔgɔw olu kɛlɛliw la minnu fanga bɛ kan ka bonya kosɛbɛ ka taa u ka jamana tilebiyan fanfɛla fɛ Mariam Traoré a bɛ laseli kɛ an ye a kan an ka lamɛn dollar wari miliyɔn 13 n'o bɛ bɛn sefa wari miliyari 8.5 ma de kɛra ka ni kɛlɛkɛminɛn ninnu bɛɛ lajɛlen san kɛlɛkɛ mobili minnu bɛ wuli ko blindé o dɔw b'a la lakana minisiriso ka fɔ la nin dɛmɛ kura min kɛlen filɛ nin ye ka taa Niger jamana ma ye ŋaniya yɛrɛ de ye min bɔra Amérique jamana yɔrɔ ka taa Niger jamana ma walasa ka se ka jamana fila cɛ teriya siraw sinsin kɛlɛkɛminɛn minnu bɛna kɛ dɛmɛba ye ka taa Niger jamana finitigiw ma n'u bɛ wele ko FAN Niger minisiriso min sigilen don lakana kama ɲɛmɔgɔ Alkasum Endatu tun bɛ kɛnɛ ka ɲamɛ dugu kɔnɔ nin kɛlɛkɛminɛn ninnu di yɔrɔ ni kɛlɛkɛminɛn ninnu k'a fanba bɛɛ lajɛlen bɛna taa u ka degeli yɔrɔw la min bɛ wele ko centre d'entraînement finitigi minnu ka baara bɛnnen don jihadi kɛlɛli kama ka se k'olu dɛmɛ min nafolo dira san 2021 ye Allemagne jamana fɛ n'a kɛra Tiliya Tawuya o mara kɔnɔna la Niger tilebiyan fan fɛ yɔrɔ min n'a lakodɔnnen don kosɛbɛ ni jihadi jɛkulumaw ka wulikajɔ baaraw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kulu min n'a bɛ wele ko État islamique n'u ni Al-Qaïda jihadi jɛkulumaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a kɛlɛkɛminɛn ninnu k'a bɛna di fɛnɛ Niger jamana finitigiw ma
minnu bɛna labɛn duniya keleya tɔnba Nations Unies ka kɛlɛbolo min sigilen do Mali jamana kɔnɔ MINUSMA olu ka baaraw hukumu kɔnɔ yɔrɔ min bɛ Niger ani Mali dancɛ la n'a lakodɔnnen do ni jadijɛkulumaw ka walejugu ye sanga ani waati bɛɛ hakililajigila Niger ani États-Unis jamana tun y'u bolo nɔbila gafe dɔ la finitigiw ka baara ɲɔgɔnya senfɛ min kɛra kabiri san 2015 waati walasa ka se ka lakana ani jamana marako ɲuman timɛ o min y'a to jamana filaw k'u bolo fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka jadijɛkulumaw kɛlɛ Ameriki jamana finitigiw kan ka kalanbolo sigi Niger jamana finitigiw kun terrorisme n'o ye jadijɛkulumaw ye kɛlɛli la min bɛ u ka bɛnkanw kɔnɔ Washington ni san damadɔ laban ninnu na yera Niger jamana kan kosɛbɛ ka baara ɲɔgɔnyaw kɛ ni Niger jamana finitigiw ye min y'a to u sera k'u dagayɔrɔ sigi n'o bi wele ko Kande Bazi ka fara sanfɛ subahana mansinw kan n'o ye drɔnw ye Agadez kɔrɔnfɛyan fan fɛ n'o filɛ nin ye Niger ani Libi jamana dancɛ la ko dollar wari miliyɔn 100 caman de donna o baara ninnu dafɛ min bɔra Ameriki jamana kun walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli ani lakɔlɔsili baaraw daminɛ Sahel kɔnɔna la. Burkina Faso jamana kan a yirala k'a fɔ kamalen kalanden Dabo Bukari ne a minɛna mɛkalo la san 1990 waati la k'a fagara o kalo kelen fɛnɛ kɔnɔna tile 19 na san 1990 o waati la Centre National d'Entraînement Commando fɛ ka kiiri kɛnɛ sigira ntɛnɛn tɛmɛnen na Wagadugukaw fɛ yen nɔ a seerew ani mɔgɔ jalakilenw olu ka ɲininkaliw bɛ sen na awa Bewa Bambara ka kunnafonidila Kader Traoré ale ka sɛgɛsɛgɛliw bɔra kan an ka lamɛn a bɛ walawalali kɛ an ye a kan. An bɛ yan Wagadugu ka kiiri tigɛ bonba filanan de la min ye tribunal de grande instance de Ouagadougou ye nin yɔrɔ in na kiiritigɛ min b'a sen kan o ye kalanden kunba min tɔgɔ ko Dabo Bukari ni ale bɔnɛna ani na mɛ kalo tile 19 san 1990 ale kalanden kunba n'a bɔɲɔgɔnko tun ye wulikajɔ kɛ Wagadugu ka kalanso kunbaba la min ye université de Wagadugu ye o kɛra sababu ye o ye Dabo Bukari ani a bɔɲɔgɔnko dɔ nɔ minɛ ka taa ni olu ye surudasiw ka daga dɔ kɔnɔ min ye Centre National d'Entraînement Commando ye o yɔrɔ nin na o ye nin maa ninnu tɔɔrɔ fo ka se ka taa Dabo Bukari ni minɛ ara nin kiiri nin bɛ tigɛra kama sɔrɔ a san 32 len ye nin kalanden faga nin kɛra nka sansan kanbo n'ale tun ye Dabo Bukari bɔɲɔgɔnko dɔ ye ale tun nɔminɛlen don fana ni nin maa kɔfɔlen nin ye a yɛrɛ fagara a ɲɛfɛ mɛ kalo san 1990 tuma na basiw le tun ka ca an ka sanfɛ kalanso baara tumana min na an tun bɛ fɛɛrɛ ɲɛnamaw yaala yaasa an ka se ka an ka kalan n'an ka baaraw kɛ ko ɲɛnama na surudasi minnu tun bɛ Seneki jɛnkulu la olu jigira université kɔnɔ ka na taa tugu an n'u ka wulikajɔw la u ye kalanden damadamani nɔ minɛ i n'a fɔ ne yɛrɛ ka taa ni an n'u ye u ka daga kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ mɛ kalo tile 19 Dabo Bukari bɔnɛna ani na Alimami Kaji ye dɔnkilidala ye min ka kɛlɛ warankatali do politiki ŋɛnɛmu kow kan ale tun bɛ nin kiiritigɛ nin kɛnɛ kan an k'ale lamɛn. An ti ma lara ko bunadamaden bɛ sɔn k'a tɔɲɔgɔn tɔɔrɔ tan ni sigi k'a tɔɲɔgɔn sɛgɛn tan ni sigi ni bi tɛ an ti ma lara an bɛ min ɲini an ta laɲini kiiti min bɛ tigɛra a kiiti tigɛ tiɲɛ kan miiri ka tɔɲɔgɔnin kɛ fagari min kɛra ari y'a sara jagabɔ. Jalaki lara maa minnu kan o ye surudasi kɔrɔw ye minnu cɛma Gilbert Diendéré n'ale tun ye Blaise Compaoré ka surudasiw ka kɔrɔsibaga ye an bɛ min wele ko régiment de sécurité présidentielle ani Mamadou Bamba min tun ye Gilbert Diendéré dɛmɛ ka fulancɛ fanga dafiri san 2015 tɛmɛnen nin kiiri ni latigɛ kɛ ka lɔn lo nataw ra nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.
Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Hambali ka fa yana khalisa ubi malikura jemu kane konnana kala me ka bo studio e worona konnana VOA subala Washington DC ne mo munu be fe ka so anga kuna foni nuna ni wati konnana abse kan soro finyatru kala keme ani plaka Bamako ana laminina ambe soro finyatru kala keme ni woron tumi ani kelen kan ga ka fe no finyatru kala bigono ton tumi ni sabaka tumutu ka fe no koro banyangara abansoro finyatru kala bikono toni saban tumi ani plaka le munu fala be fe ku so ana anga boloro srawka abansoro anga boloro srabaka no ye www.www.bambara.com walma anga Facebook page ani YouTube kan ni wati nuna katemene kuna funinyi alisa ni andoni anga jemuka kumfulana na klube ke atu Traoré di kumakana ayirala ka fo ko bi arabala Russie jamana kuntigi Vladimir Putin ale keleke dinkura chama farali nyogon kan o buludaluke nabo barala yasa ka kele buluni sinsin kosebe Ukraine jamana kan aywa ko aywa o wati kelen fanana ayirala ka fo ko l'Amérique jamana kuntigi no e Joe Biden ye ale sarangani pake premier dunia kilia tomba oluka san yelma ton sigiba o keneka premier gelia bamunu na binembe dunia jamana uka ani dunia ere konnala ni wati nuna sene mun keita alibi wala like anye aka anga ka kuma ka uname Parlamenты народных республик Донбасса Farajelat lebi fe jamana ujira inafo jugu minnu be fe ka Rusila shilatunu ali shin jamana munye Rusila tamanyoye oyi faratini kola oye woleli ke kata kela joma ani jamana ka dugukolo danfaraw bonyali Rusila jamana la kanali ana kele ministry Sergi Shoigu ya foko sordasi minnu jolembe kele yoro la taga kononina aka kuma la sela dunya kelenya tomba keneka no Nations Unies American President Joe Biden nyafo seria sim follow besoso. Russia has shamelessly violated the core tenets of the United Nations Charter. Ko Putin be fe ka Ukraine ga nyenema la jo ayeni fo onuna wati yelema du no ye dugugolo kalaya ye o kofe covid murabana sida sogosogonige ani sumaya bana kuma o kofe Biden go ko America ba kandi wala saka ni fen sila tunu ka bodien kono kalebe sengoroma doninke kuma kana munye farafina kele bulu farabado ko laben ko sigi Ethiopia jamana kan oni fene Palestine jamana ni Yahudiya ka jamana ka laje ka benkan soro wala sa jamana flaka bo o kokono mugu juguba mumbe na be fama ko arme nucléaire akoko o mangante ka blase kan feu ina fo Putin ye la sirani gala turumna Biden clara ka fo fene ko Amerique be Iran muso farimbaw krefe abu sengoroma tintin kute kele sumalen feble no guerre froide ni sin jamana ble ay kuma kana banoi. Thank you for tolerance, for listening to me. I appreciate it very much. God bless you all. On behalf of the General Assembly. Nakama dogo malikura au nakama dogo nyana nakama dogo malikura yo au nakante dogo nyana Washington konona na yano au nakama dogo nyana nakama ni duga jabi usigilen fle au nakama dogo nyana de nakama dogo kayatu yo au nakama dogo nyana nakama dogo Mariam yo au nakama dogo nyana nakama dogo Mori wau na kama dogo nyana na kama dogo Mamedi yo au na kama dogo nyana na kama ni duga jabi sigilen fle ina kama dogo nyana ayirala ka fo ko sira min be tuguli ke kai ani kinyebani ɲɔgɔn cɛla la kelen bɛ ka kɛ degunba ye a sira taamabagaw bolola la ko sabila ko pɔn fila min b'a kan ayiwa sanji kelen bɛ ka dankari olu bɛɛ lajɛlen na maaw tɛ se ka tɛmɛ Isa Bacili n'ale ye VOA Bambara ka kunnafoni sɛnsɛla ye ka bɔ Kayi ale ka sɛgɛsɛgɛliw sera a kan an ka laselikanw lamɛn a kan. Kayi ni Keɲeba cɛ sira de filɛ tan sanjiba minnu nana o kɛra sababu ye pɔn caman ko olu kari sira in kan. Minanw a bɛ doni kun de la mɔgɔ fɛ walasa ka se ka fan dɔ sɔrɔ. Dugu denmisɛnninw olu bɛ jɛ ka motow doni ko u latigɛ mun ye siradala dugu ninnu ye u bɛ degun kɔnɔ Funake Sisoko. Gɛlɛya yɛrɛ de don ka cɛ mɔgɔ b'an ka gɛlɛya yɛrɛ ka cɛ ni ko yɛrɛ fara an ka cɛ mɔgɔ si tɛ ka taa n'o ko yɛrɛ karila an ka ca a ka ca ni mɔgɔ lɔ kelen ye ko karila a ka ca ni mɔgɔ lɔ kelen ye ni jira jigin wolo san ka cɛ i b'a dɔn k'a fɔ min bɛ
dogo na hali mɔgɔw dɛmɛ an ka cɛ pour que sila in ka bɔ tanbali. A tɛ se ka faamu k'a fɔ ko Keɲeba n'i ye jateminɛ kɛ dugujukɔrɔfɛn minnu ni olu bɛ bɔ o yɔrɔ la ko o sira ni Kayi cɛla la o bɛ nin lahala in na Lasana Sisoko. Awa bon baaro men dum be Keɲeba kɔnɔ a dugunin tɛ Mali fan Keɲeba sere kelen kɔnɔ baaro men bɛ je a bɛ nafa men na dun na jamana kɔnɔ a dugunin tɛ awa Mali la bɛ nafa ta ko sila ba kilin ko tiɲalen tɛ galu kɔnɔ mɔgɔw le fɛla ka dinno le fɛla ka bɔtɛ kana silo kan jango mobilo men kilin men bɛ tambila jango silo kan na lo moto fɛn o fɛn bɛ tigɛ a bɛ tigɛ sara de la i n'a fɔ Funeke Sisoko ale b'a jira cogo min na. N ka cɛ a bɛ kalo kelen de sisan n ka cɛ mɔgɔ ni waribɔ de bɛ ɲɔgɔn na yan waribɔ dɔ abasi ninnu an b'o tigɛ 800 mo taxi ninnu 1000 ni dɔ. Monsieur yan dɔrɔn de ko a bɛ komi nin sira yɛrɛ depuis yan fo Keɲeba. Nin minɛn minnu filɛ nin ye o tun bɛ mobili min kɔnɔ mobili min bɛɛ lajɛlen de tiɲɛna Fili Danbele ale bɛ ka a lakɔlɔsi. Mobili sase kari la taa ni ba kelen ye tile 5 sisan 5 jours. Bi Kayi cercle ni Keɲeba cercle olu kɔni tigɛra ka bɔ ɲɔgɔn na ka sababu kɛ sanjiba minnu ni olu nana nin waati na o ye gɛlɛya don sirako la. Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la. Cheikh Sidati Kante ka bɔ Mali la n sigilen bɛ Bakɔ Jikɔrɔni adamaden bɛ se ka kɛ mun ye ni I yɛrɛ tɛ balimaw lamɛnbaw o de kama Voix de l'Amérique ye kɛnɛ sigi an ka farafinna ladalakɔrɔw u bɛ ɲɛnamaya kɛnɛ min kan ani an yɛrɛ danbe farafinna fɔli waati kɛnɛ ni a bɛ kɛ arabadon nɛgɛ kaɲa 1 ka taa se kaɲa 2 ma n'i y'o jɛ sigidi k'a kan sibiri kari tɛnɛ araba o waati 1 fana na a bɛ sɔrɔ fana fiɲɛ sira tulukala 102 kan mɔgɔ bɛ fɛ ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ ka sɔrɔ ngalon tɛ o ye ni arajo ne bɛ nin lamɛn wa ka di ye bɛɛ k'a lamɛn ni I banna I yɛrɛ la I bɛ kɛ dɔnbaga lafili ne ka arajo lamɛnta kɔni ye Américains ka nɛgɛjuru sira ye. Forum régional des musulmans du Sahel o tɔnsigi kɛnɛ dayɛlɛ la bi sɔgɔmada in na Bamakɔkaw fɛ yen nɔ colonel Abdoulaye Maïga n'ale bɛ premier ministre par intérimaire jɔyɔrɔ bɛ a bolo ale ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔna na ayiwa VOA Bambara ka kunnafoni sɛnsɛla Lamisa Sangare ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na yen nɔ a ye fɛn min ye Ousmane Cherif Madani Aidara n'ale ye conseil islamique ɲɛmɔgɔba ye Mali silamɛw ka ɲɛmɔgɔba ani ka fara colonel Abdoulaye Maïga yɛrɛ kan premier ministre par intérim ani imam Kane ani mɔgɔ wɛrɛ caman olu ka hakilinaw n'u ka seereyaw ta a kɛnɛ kan an ka jɛ an ka lamɛn. Ousmane Cherif Madani Aidara bɛ lajɛ in sigi kun fɔ. Dekun min bɛ Mali kan ani dekun min bɛ kɛrɛfɛ jamana dɔw fana kan minnu ser'u ta kɔrɔ ani minnu bɛɛ bɛ hakɛ kelen na an ka se ka sigi ka kuma an bɛ se ka silamɛya dilan cogo di an sigiyɔrɔw la k'a kɛ bɛn ye k'a kɛ kelenya ye k'a bɔ mɔgɔ faga la k'a bɔ hasidiya la k'a bɔ ɲɔgɔn kɛlɛ la fɛn o fɛn mana na tɔɔrɔ sira kan tɛ silamɛya dɔ ye. Ale ko a bɛ kɛ sababu ye u ka baara kɛ fana kalo ko kan. Mali, Côte d'Ivoire, Burkina, Niger, la Guinée o n'a ɲɔgɔnna jamana fɛn o fɛn n'an bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ anw bɛ ka kalo ye cogo ye kelen de kalo tɛ se ka ye Mali la k'a ma ye Côte d'Ivoire o tɛ se ka kɛ a bɛ fɔ de Ivoiriyɛnw m'a ye kalo tɛ se ka ye Burkina k'a fɔ a ma jɔ Mali la a bɛ fɔ de Maliyɛnw m'a ye réunion in kɔnɔ an bɛna kuma ka se ka hakili di ɲɔgɔn ma jamana dɔ y'a kɛ bi sini jamana dɔ b'a kɛ an ka se k'o dabila an farafin jamana minnu ka gɛrɛ ɲɔgɔn na an ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ diinɛ sira kan. Marabaga ɲɛmɔgɔ nɔrɔbila ko ani olu kuntilenna ye kelen ye colonel Abdoulaye Maïga. Hakilina ɲuman don, nin y'a fɔlɔ ye a ka kɛ an ka région kɔnɔ la. U bɛ baara mun na nin ye ani gouvernement bɛ baara mun na an ka baaraw bɛ ɲɔgɔn dafa. An bɛ dɔgɔkun mun na gouvernement yɛrɛ ye initiative dɔ ta semaine nationale de la réconciliation mun b'a to jamanadenw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. An ye kuma di nabaga dɔ ma o kɔ Imam Kane. Ne tɔgɔ Imam Kane an gɛlɛya kɛnɛ sigira min kama a bɛ ɲa ni jamana wɛrɛ sɔnna ka na k'an jaabi o bɛ ka fɔ jigiyaw ka ɲi jolibɔ min bɛ su fara tile kan ni ala sɔnna ma a bɛ ban a dɔ ko yɔ dɛ minnu welela ka na olu de la ka gɛlɛya sɔrɔ ka tɛmɛ donc olu ka jamana sumayara o de kosɔn u welela ka na kosɔn u ka hakilila ɲuman di o fana ka jamana bɛ se ka suma cogo min na. Ni muso ma sɔn k'a tɔgɔ di nka a y'a hakilinata fɔ. Ni silamɛ wulila yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ kan ka bɔ o y'anw ka hakilina ye bamananw ka kuma mɔgɔ kelen tɛ se ka diɲɛ labɔ dɛ bɛɛ n'i se de don. Ne tɔgɔ Mariam Jakite an bɛ nana ni dusukun ɲuman kelen de la n'Ala sɔnna nin kɛnɛ nin ko sabati. Bozow ka tɔn ye kɔkɔrɔmadonni kɛ a ko la Sumana Kalapo. Anw nana ka na o conseil jukɔrɔma tintin nin baara in na ka da sababu damadɔ kan forum yɛrɛ sigikun ye min ye n'o ye bɛn saheli jamanaw la ni dun ko bozo dɔrɔn i ko an ka bɛn ani Mali siya bɛɛ bɛ sigi la an n'u bɛɛ bɛnnen don
silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ u ka kan kelen fɔ u ka farafarali dabila u ka ɲɔgɔn burujali dabila sahel jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. lajɛ laban na u bɛna tɔn dɔ sigi saheli jamanaw silamɛkulu tɔgɔ la an ɲɛma seereya diinɛ wɛrɛw mɔgɔw ma a kɛnɛ kan ye. Lamisa Sangare Kati, VOA Bamara. waleya minnu bɛ se ka Mali jamana dɛmɛ bi k'a ka ɲɛtaga sabati kuma ɲɔgɔnya ye o dɔ ye. O de kama an b'a fɔ jɛmukan lamɛnlen don ka kuma gɛlɛyaw kan i n'a fɔ baarako gɛlɛya i n'a fɔ yurukuyuruku musow jɔyɔrɔ ko Mali ɲɛtaga la sibiri o sibiri nɛgɛ ɲɛ 17 ka se nɛgɛ ɲɛ 18 ma. Aw ye VOA Afrique lamɛn fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamakɔ a n'a lamini na. VOA Afrique. Sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. AS Real de Bamako bena ni rota Coupe de la Confédération ɲɔgɔndan nataw la minnu bɛ don saison 2022 2023 hukumu kɔnɔ ka d'a kan a ye sebaya sɔrɔ Burkina Faso AS Douane kan a senatolanta ɲɔgɔndan tɛna kunu tarata septembre kalo tile 20 san 2022 Bamako stade du 26 mars la a bɛ don Coupe Kafu tour préliminaire kɔsegini hukumu kɔnɔ. AS Real de Bamako ye se sɔrɔ Burkina Faso AS Douane kan tir au but de la AS Real de Bamako celu 3 Burkina Faso AS Douane celu 1 waati kofɔlen banna k'a sɔrɔ club fila bɛɛ bɛ filani bin de la Sima Sesila kanankolo fan fila bɛɛ fɛ Mohamed Kamara AS Real de Bamako senatolantana bolo a ɲɔgɔndan ma nɔgɔya nka laɲini tun ye min ye ka se sɔrɔ. An kɔntana trop parce que match a gɛlɛyara bɛ joueurs fo ka supporters fo bɔra ka na supporter cogo min na vraiment bɛ continuer ka baara kɛ pour que match prochain na se ka o fɛnɛ kɛ tan cogo la ala sɔnna. AS Real de Bamako degeli karamɔgɔ Nuhum Jane ka fɔ la kafu ka ɲɔgɔndan si ma nɔgɔ. O bɛ sɔrɔ ka taa fɛn caman fɛ et en plus de ça n'i ye Real équipe ta k'a lajɛ bi sincèrement an ka lajɛli tun ye joueur dɔ bɛ yen an ka se k'olu sɔrɔ ka bɛn ni match in ye mais malheureusement an ma se k'o joueur sɔrɔ. Voilà, kɛra ma gɛlɛya ye kosɛbɛ ale la an taara ni attaquant 3 ye. Bon c'est vrai il y avait une avancante mais c'était vraiment très difficile. Ni compétition ninnu na ni gɛlɛya bɛ Mali équipe kan o de y'o ye quoi. C'est-à-dire qu'en réalité les équipes maliennes an bɛ miracle de nɔfɛ mais on fait rien pour que jamais min ɲini an bɛ se k'o sɔrɔ. C'est ça le problème. On est dans l'amateurisme pur quoi dans tout ce que nous faisons. Il se dit job une semaine 2 semaines pour que la Coupe d'Afrique préparation d'année c'est pas possible. Et puis il est qualifié tout le monde. Tu commences à penser mais je vois mais pour les gars il renforcer même Niger le voyage mène aller dans 2 mois m'a préparé tout est planifié. On a bien que les gens vont comprendre réellement que la réussite d'une équipe a des débats entraîneurs dans Nuhum Jane y'a yira ko senatolantan fo clubu k'a dɔn ko baara kuntagalajan don. Mɔgɔw ka faamu k'a fɔ ballon tɛ kulonkɛ Balotan réellement, c'est un projet réellement, je vais rentrer à la Ligue des Champions. Ta fille là, il faut mettre les moyens en place pour que l'objectif soit atteint. Au niveau des clubs, on met rien en place pour que l'objectif soit quand je parle de moyens, c'est pas sur le plan financier seulement, mais il faut une organisation, il faut anticiper les choses. Tagali la haklina jigina, Burkina Faso AS Douane, aleni AS Real de Bamako tu flani binde ke, si tu m'as sila, kanangolo fan flabe fe. VOA Bambara Tokola Bamako, Siaka Traoré Kala Selido. ATT Junior, ne b'a ɲini balima cɛ ni muso fɛ bɛɛ ka farafina fɔli waati lamɛn sibiri kari tɛnɛ ani raba k'a daminɛ 13h kana bila 14h la 102 FM VOA Afrique. An balimaw ni mena dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na aw ka sɛgɛ tun donna kibaru minnu na olu de walawala sisan aw ye an ka jɛmukan in kɔnɔna na jɛmukan labɛnna Cheikh Thiro ani Senemu Keyita fɛ an ka nɛgɛ karafe juru tun bɛ Nashwan bolo an bɛ foli k'a ye yan ayiwa laseli minnu n'aw y'olu lamɛn olu kɛra ne Keyato Traoré fɛ an bɛ laɲini kɛ aw fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la radio ani télévision kan ni tun ye Keyato Traoré kumakan ye Malikura kɛnɛ kan a k'an bɛɛ sini.